cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba anw minnu b'an lamɛn Mali kɔnɔ u ni Mali kɔ kan an b'aw fo dante foli min na an b'a fɔ aw ye aw ka bisimila aw ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye plateau des stars ye n tɛ sɛgɛn k'a fɔ aw ye ale émission ye émission min labɛnnen don Mali kunnafoni.net fɛ pour que aw ka to ka nisɔndiya dɔrɔn aw ni stress kana ɲɔgɔn ye fan si o hokumu kɔnɔna la a tɛna kɛ surprise ye n yɛrɛ bɛna annonce kɛ an ye ci bila Yamouji Gang mɔgɔw ma u b'an bolo kɔrɔ yan nɔ donc an n'u bɛna baro dumanbaw kɛ baro min kɔnɔna la ni bɛɛ b'i ka tata sɔrɔ a la donc tɛ kuma janya n bɛna kuma di n balimakɛ ma ale bɛ numan fɛ donc ale bɛna yɛrɛ fɔ an ye après ni kilo la an balimakɛ wɛrɛ fɛnɛ b'an bolo kɔrɔ yan nɔ ale bɛ n kini fɛ n bɛ kuma d'a fɛnɛ ma donc monsieur bonsoir. Bonsoir. Ça va? Oui, ça va. Comment vas-tu? Dieu merci. Tu vas bien, j'espère? Oui, ça va, ça va. Alhamdulillah. Ça on a comment bibolo? Iki yɛrɛ fɔ an ye. Ne tɔgɔ Soumaïla Fomba. D'accord. Mais Yamouji Gang na. Je suis chargé de communication fana. Donc an mɔgɔ fila de bɛ baara kɛ. Communication niveau la. Donc mais ni kuma sera ale yɛrɛ ma ale yɛrɛ b'a yɛrɛ tɔgɔ fɔ. D'accord, problème foyi t'a la. Donc merci au la monsieur Fomba. OK, merci. Ça non balimakɛ. Oui, ça va. Ça va, j'espère. Oui, ça va, c'est comment? Eh mais wala l'intérêt. Mun de b'i la? Non. Oh ni minɔgɔ de b'i la i bɛ jus duman ni ta dɔrɔn i bɛ dɔɔnin folo. Minɔgɔ tɛ foyi. D'accord. Donc sisan kuma b'i bolo i k'i yɛrɛ fɔ an ye. Bon, ne tɔgɔ Zumana Konta. Mais tout le monde bɛɛ bɛ n dɔn Zukishe de la, i m'a choix. Zukishe. Awɔ. D'accord. Faamuyali sɔrɔla o la. Non i bɛ jumɛn i ka baara ye jumɛn ye? Donc ne ka baara ye chargé de communication de tu vois Yamouji Gang na wa. I m'a choix. Awɔ. Donc an mɔgɔ fila ka baara de y'o ye quoi. Voilà, faamuyali sɔrɔla o la. Donc an b'a f'i la merci. Halisa an bɛ tɛmɛ n'an ka kow ye. Sinon an bɛna kuma di monsieur Fomba ma. Monsieur Fomba sisan an bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ i bɛ kalan de la walima ni étude abandonnée de walima ni i ka kalanko bɛ cogo min na an bɛ don min na i ko bi i k'i da don o la k'o dɔ fɔ an ɲɛna. D'accord, o diyara n ye. Yani n ka n da don o yɔrɔ la n bɛ an filɛlikɛbaga bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ ka émission in filɛ ani n b'a aw yɛrɛ fo aw minnu ye émission in organisé bagaw ye. Donc Fomba tilara école la n bɛ baara la ITCOM na n'o ye service dɔ ye service de télécommunication. Donc internet et télécommunication on fait la maintenance dans les entreprises. Donc Fomba b'o de la pour l'instant donc tilara école la m'o de la. D'accord, faamuyali sɔrɔla o la. Sinon an bɛna se an ka Zukishe le boss o tɛ? D'accord, sisan kuma b'i bolo an bɛ don min na i ko bi e ka kalanko yɛrɛ bɛ cogo jumɛn? Bon an bɛ to min na ko bi bon n tilala kalan na ka ban donc licence bɛ n bolo ka ban finance comptabilité la donc mais i yɛrɛ bɛ ko taga bolo don halisa an bɛ ka baara ɲini baaraw ma sɔrɔ fɔlɔ quoi donc an bɛ ka ninnu k'an fɛ ka taa donc an bɛ ka stage fana ɲini k'a kɛ quoi i m'a faamu donc faamuyali sɔrɔla o la an bɛ continuer n'an ka kow ye an y'a jateminɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ tout le temps u b'a fɔ Yamouji Gang Yamouji Gang ne yɛrɛ b'a mɛn mais an t'a dɔn Yamouji Gang ye min ye sisan an ni an filɛbagaw an bɛ fɛ aw ka da don Yamouji Gang na aw ka ɲɛfɔli kɛ an ye cogo min na an bɛ faamuyali sɔrɔ a ko la donc an bɛ kuma de ma fɔlɔ Fomba. D'accord, o diyara n ye. Yamouji Gang jɛkulu dɔ de don jɛkulu min n'a sigilen don Abaweni tɔgɔ la na ni jɛkulu ni Abaweni de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc jɛkulu in sigicogo a sigicogo mɛnna kosɛbɛ parce que Aba bɛ don rap kɔnɔ kosɛbɛ wagati min na an y'a essayer bon comme an ɲɛ b'a la groupe bɛ bɛɛ bolo bɛɛ bɛ évoluer i ka groupe ye exactement donc maintenant an y'a essayer n ko bon an fana bɛ tɔgɔ dɔ fana créer donc k'o sigi k'o kɛ an ka groupe ye donc an ye hakilina falenfalenw kɛ Aba y'a yira bon a ka d'ale ye a ka kɛ Yamouji Gang ye donc an y'a ɲininka o la donc a ye groupe ɲɛfɔ an ɲɛna Yamouji Gang kɔrɔ ye min ye Young Malien Original Gangster donc a kɛlen k'o fɔ an ko bon nin ka ɲi an bɛ se ka n ta donc n'an ye n ta an bɛ nin kɛ an ka groupe ye donc Yamouji Gang nana ten donc an fana bɛnna kan an bɛɛ jɛnna kan a ka ɲi tɔgɔ in ka ɲi an k'a ka ye quoi donc Yamouji Gang nana ten mais a initiative tabaga ye Aba yɛrɛ
D'accord. Ouais. I ko ko gang quoi et quoi an b'a faamuya ka ɲɛ Young Malien original gangsta. sisan i b'a fɔ ne yɛrɛ bɛ a répéter awɔ an ka taa Yemoje. Yemoje gang je sais Young M Malien O original G gangsta quoi. Gangsta. Ouais. Faamuyali sɔrɔla o la. Ouais. Sisan an bɛna kuma di le boss ma. Ouais. Ale ma ne. Sisan ale fana bɛ ni i da don Yemoje ko la cogo min na an bɛ faamuyali sɔrɔ a la i bɛ dɔ fara fɔnba ta kan. Bon fɔnba yɛrɛ kɔni ye fɛn fɛn fɔ kɔni dɔwɛrɛ t'o kɔfɛ fo ni ne yɛrɛ b'a tinti position dɔ la quoi i m'a sɔrɔ parce que fɔnba yɛrɛ a bɛɛ fɔ ka ban quoi Yemoje gang bɛ daminɛ position min na donc depuis k'a fɔ ko Yemoje gang bɛɛ an bɛɛ ye frères de ye quoi depuis à bas âge an bɛ ɲɔgɔn fɛ an denmisɛnninma ka na wuli an ye gɛrɛnw kɛ tout à fait ka ko camanba kɛ quoi donc a b'a yɛrɛ nana don rap la donc an farala ɲɔgɔn kan donc an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ quoi i m'a faamu donc k'a fɔ ko bolofara wɛrɛ b'a la an bɛɛ denmisɛnninya de kɛ ɲɔgɔn fɛ i m'a sɔrɔ donc ka fara ɲɔgɔn kan donc an b'o o de la hali sisan ka taa quoi. D'accord. Donc faamuyali sɔrɔla aw ka nin kuma ninnu na u jaabiw ɲɛna mais an bɛ continuer ni an ka kow ye aw ko ko Yemoje gang a y'a signification fɔ an ye an ye faamuyali sɔrɔ a la mais à la fin an ye gangster dɔ kuma mɛn sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn différence de jumɛn bɛ aw ni gangster tɔw cɛ sisan nɔ walima n'a sɔrɔ aw bɛɛ ye kelen de. Ok ɲininkali diyara n ye gangster n'a fɔra mɔgɔw bi a kɛ n bɛ dope n bɛ lon n bɛ biya i m'a ye an bolo don n bɛ bese ta n bɛ fɛnw kɛ mais an ka gangster ye dusukun de ye denkɛni ni Ala y'i da k'i kɛ cɛ i kan ka dusu de donc dusu yɛrɛ ye gangster ye fɔlɔ bɛɛ tɛ se ka dusu quoi den bɛɛ tɛ se ka dusu den dusuma de bɛ se kɛ dusuma ye quoi donc an ta ye gangster ye a b'an dusukun de la quoi on n'a pas besoin ka muru ni bese ta k'a jira k'an ye gangster ye mais an ka gangster bɛ dusukun de la quoi voilà donc gangster mɔgɔ kana ye cogo wɛrɛ la quoi mais mɔgɔninfin i bɛ se ka se ko dɔ la i bɛ ko dɔ to ko dɔ kama quoi exactement voilà donc gangster an ka gangster faamuya cogo la o y'o ye quoi i m'a fɔ ma parce que gangster sisan monsieur voilà gulɔmin ni jouet ni ko dɔw ye quoi i m'a sɔrɔ i bɛ se ka kɛ gangster ka sɔrɔ i tɛ se ninnu si ma i m'a faamu olu ye kɛri yɔrɔ ninnu ye quoi d'accord ayiwa aw ka nin kuma in jaabi ɲɛna sisan nɔ komi denmisɛnnin caman bolo n bɔra ka kuma min fɔ sisan n'i ye gangster ye f'i ka to ka dope ka to ka lon ninnu sisan nɔ an b'an profiter aw fila an bɛ kuma di e ma fɔlɔ aw bɛ conseil ɲɛnaman d'u ma cogo min na u bɛ se ka bɔ erreur kɔnɔna la. ok o diyara n ye adamadenya n'i yɛrɛ y'a ta k'a lajɛ ne bɛ se k'a fɔ a bɛɛ daminɛ ye so ye quoi donc milieu saba ne bɛ se k'a fɔ milieu saba de bɛ adamaden na i ka so lamɔ bɛ daminɛ i bɛ milieu min fréquenter exactement donc o fana ye dɔ ye est-ce que i y'a faamu adamaden i mana kɛ diɲɛ ko o ko ye i ma min ye i somɔgɔw la donc i mana kɛ diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye i kan ka se ka a dɔn k'a fɔ bon ne fa ne ba ma nin kɛ juguma sira kan bon man kan ka ye o sira kan quoi d'accord i m'a faamu donc mɔgɔ i kɛra togo togo dɔrɔn i yɛrɛ dɔn quoi n'i yɛrɛ dɔn i tɛ fili quoi est-ce que i y'a faamu donc n bɛ fɛ ka min fɔ o yɔrɔ la u bɛ mɔgɔ minnu bɛ k'o ko sugu ninnu kɛ bi foyi t'a kɔ nimisa kɔ quoi parce que an y'a mɔgɔ ye a bɛɛ laban kɛra tuguni dɔ la quoi donc u bɛ ka fɛn laɲini kɛ a tɛ ɲɛ u bolo mais a bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye tuguni u ka laɲini tun tɛ min ye quoi parce que u bɛ fɛn kɔnɔ fɛn min t'u danbe kɔnɔ donc fɛn min t'i danbe kɔnɔ ni i ko k'i b'o kɛ fɛn bɛ wolo a la fɛn bɛ wolo a la e tɛ fɛn min sugu dɔn exactement donc conseil min b'an bolo k'a f'u ɲɛna tout ce qui brille n'est pas l'or quoi exactement donc ko dɔw bɛ yen u k'a lajɛ n'i bɛ don a la ɲɛɲini i k'a ɲɛdɔn fɔlɔ yanni i ka don a la bon ko dɔw yɛrɛ fana bɛ yen kana don a la quoi est ce que i y'a faamu an bɛɛ b'a dɔn n'a fɔra ko dɛlɛnkɛya fɛn ninnu bɛɛ b'a dɔn ka fɔ ɲumanw tɛ quoi donc fɛn fɛn tɛ ɲuman ye hadamaden kana i ma bɔ a la quoi voilà donc n bɛ conseil min di bɛɛ ma bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la quoi i k'i yɛrɛ dɔn o de ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ n'i yɛrɛ dɔn fɛn caman bɛ yen a t'i sɔrɔ quoi d'accord voilà fɔ n b'a kuma ɲɛna sisan an bɛna kuma di Zukishe ma sisan Zukishe question kelen de don ni ye denmisɛnnin caman ɲininka olu b'a fɔ gangster voilà n bɛ bese ta ka biyaw kɛ n bɛ nin kɛ tan sisan nɔ an bɛ fɛ i ka conseil damadamani d'u ma cogo min na u bɛ se ka bɔ erreur la. bon
togo min na u bɛ se ka bɔ yɛrɛ la i b'a dɔn fɛn min yɛrɛ b'a to i bɛ kisi nin ko ninnu bɛɛ ma o ye famille de ye quoi ani i yɛrɛ kun i m'a faamu ka n'a fɔ k'i bɛ dɔ ye ko dɔ la k'i bɛ don o la quoi n'i ye bɛɛ ɲininka bɛɛ b'a fɔ ko ne bɛ lo ne bɛ fiyan i m'a faamu parce que i ɲɛ bɛ ɲɛda kɛcogo la quoi sinon ne ma deli ka ninnu si min i m'a faamu donc i b'i yɛrɛ de bonya dɔrɔn ani ka famille kɛcogo quoi donc an kɔni ka ladilikan ye mun ye dɔrɔn denmisɛnninw ka sabali u ka ninnu ko ninnu to yen nɔ nafa tɛ ninnu na quoi ninnu bɛɛ ye k'i ka vie retardé de quoi i m'a faamu voilà an lalibagaw ne hakili la tɛna tɛmɛ nin kan Fɔnba ni Zukishe bɔra o kumara o ko olu ye gangstaw ye mais certes mɔgɔw b'a miiri gangsta modèle minnu dɔw tɛ olu bɛ baara kɛ ni dusukolo de donc fɛn fɛn bɛ ka an layɛ nin wagati na denmisɛnnin kunda an b'a fɔ aw ka nin conseil ninnu pratiquer vraiment pour que on bɛɛ bɛ se ka bɔ erreur kɔnɔ cogo min na donc Fɔnba an bɛ tɛmɛ ni an ka ko ye hali bi komi aw yɛrɛ ko k'aw bɛ Yamoussoukro gang kɔnɔna la sisan nɔ ne bɛ fɛ e Fɔnba yɛrɛ ka baara yɛrɛ ye min ye Yamoussoukro gang kɔnɔ ka walawalali kɛ an ye an ka faamuyaliba sɔrɔ a ko la komi n bɔra k'a ɲɛfɔ cogo min na an ka baara ye communication ye Yamoussoukro gang kɔnɔna la ni communication comment ça n bɛna comme ye question posée n b'a walanwalan dɔɔni quoi pour que mɔgɔw k'a faamu exactement voilà donc n'i ye communication ta a bɛ komi n'a fɔ o ye kunnafoni ko ko kun bɛ aba kan an de bɛ a lase yɔrɔ la est ce que i y'a faamu a faamuya an ka groupe kɔnɔna na an kɛlen don ka fɛn dɔ sigi a bɛ fɔ o ma ko staff o staff in donc o ye aba ka élément clé dɔw de ye minnu ni aba ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ donc an n'olu bɛ baara kɛ an fana bɛ se ka kunnafoni jɛnsɛn bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min na mais ni ko bɛ yen anw de bɛ a lajɛ fɔlɔ ani aba yɛrɛ donc ni an kan ka min bila ni diɲɛmɔgɔ kan k'o dɔn donc an bɛ jɛ an bɛ sɔrɔ ko o bila sen kan donc mɔgɔw b'a dɔn cogoya min na est ce que i y'a faamu donc maintenant o kunnafoni fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ aba kan o talen don ka di Yamoussoukro gang kɔnɔ mɔgɔ fila de ma Zuki ani ne est ce que i y'a faamu n y'a faamuya voilà donc ni ko bɛ yen ni an ye ɲɔgɔn concerté aba ka manager bɛ yen aba yɛrɛ donc ani Zuki ani ne Fɔnba donc n'an ye ɲɔgɔn concerté an fana bɛ taa staff voir fɛn fɛn bɛ staff la bon n tɛna se k'o jama bɛɛ tɔgɔ fɔ mais quand même o mɔgɔw bɛ yen donc an n'olu bɛɛ fana bɛ fara ɲɔgɔn kan ni n ko n ye mɔgɔ kelen tɔgɔ fɔ ka dɔ to donc jama ka ca quoi n tɛna se k'o bɛɛ fɛngɛ ka ban mais une chose est sûre donc an n'olu bɛɛ de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an fana bɛ sɔrɔ ka kunnafoni ladi k'a labɔ a kan ka taga yɔrɔ min na a kan ka taa yɔrɔ min na pour que an ka laɲini bɛ se ka sabati cogoya min na i y'a faamu voilà c'est un peu comme ça an b'o ko de ɲɛma Yamoussoukro gang kɔnɔna na faamuyali sɔrɔla o la voilà kunnafoni fɛn fɛn b'a aba kan quoi d'accord merci Zuki question kelen de don toujours san e yɛrɛ ka rôle ye min ye exactement Yamoussoukro gang kɔnɔna la Yamoussoukro gang kɔnɔna na bon ne yɛrɛ ka rôle kɔni bon ne ka rôle kɔni ye communication de m'a faamu donc ne ni Fɔnba donc an bɛ ko bɛ yen nɔ quoi a b'a kunnafoni kɛ avant que an ka bila fɔlɔ donc anw de b'a sɔrɔ fɔlɔ donc mun kan ka k'o kɔfɛ sisan nɔ donc an b'o kunnafoni di dɔw ma mɔgɔw bɛ bɔ a kalama u bɛ se k'a lasɔrɔ cogo min u bɛ se k'a lasɔrɔ cogo min fɛnɛ na quoi i m'a faamu n y'a faamuya donc ne ka rôle y'o de ye bon fɛn fɛn kɔni bɛ a b'a ko kunna quoi donc anw de b'o communication kɛ fɔlɔ avant que tɔw bɛɛ k'a sɔrɔ quoi donc an de bɛ faniw labɔ ko caman kalama des trucs quoi a ka ca quoi i m'a sɔrɔ donc d'accord faamuyali sɔrɔla o la sisan an bɛ continuer ni question ye hali bi sisan nɔ Fɔnba oui e ko malgré que i bɛ baara kɛ Yamoussoukro gang na k'i bɛ baara wɛrɛ kɛ sisan nɔ o baara in i k'i da don o la an ka faamuyali caman sɔrɔ o ko la d'accord o diyara n ye n bɛ a bakuluba damadamani fɔ n ko n bɛ baara kɛ ITCOM na bon an ka entreprise la an bɛ maintenance kɛ dans les services donc a bolofara ka ca mais mɔgɔw bɛ yen minnu fana bɛ installation de caméraw kɛ yɔrɔw la donc an bɛ vente kɛ machine a kɛra machine sugu sugu a kɛra ordinateur ye fɛn fɛn an bɛ électronique fɛn minɛ an b'u feere an b'u dilan an bɛ fɛnw kɛ quoi d'accord mais an bɛ fɛ ka min faamuya sisan o baara in ni e ka a b'a ka baara in tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ non u tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ u tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ bi fɛn caman bɛ yen moyen caman bɛ yen an bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ
moyen minnu na ka sɔrɔ an ma déplacer ka se ɲɔgɔn ma exactement WhatsApp bɛ Instagram bɛ fɛnw bɛ fɛn fɛn kɔni bɛ a b'a kunkan ko kan n bɛ se k'a kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya o de kosɔn Zuki yɛrɛ filɛ nin chaque fois mais Zuki bɛ ne ɲɛ quoi i m'a fɔ ma chaque fois Zuki bɛ ne ɲɛ parce que toujours t'a sɔrɔ hali ni concert bɛ hali ne ma se ka taa toujours kɔni Zuki kɔni bɛ i m'a fɔ ma donc n'ale ye kunnafoni fɛngɛ ne bɛ se ka lase cogo min na n b'a lase ten est-ce que i y'a faamu donc n'ale bɛ baara kɛ o yɔrɔ niveau la kosɛbɛ donc hali ni ne ma se ka min kɛ joona ale bɛ se k'o kunnafoni lase o de kosɔn an kɛra mɔgɔ fila ye d'accord voilà d'accord faamuyali sɔrɔla o la Zuki question kelen de don toujours sinon ka Yamboje Gang yɛrɛ communication ko bɔ a la e tɛ baara wɛrɛ kɛ kɛrɛfɛla la an bɛ baara caman de kɛ baara caman i m'a sɔrɔ an ye tout terrain de ye i m'a faamu baara foyi tɛ yen nɔ k'an m'an ban mun ma mais o fana kɔfɛ baara yɛrɛ business de ye i m'a sɔrɔ donc an bɛ to ka dɔɔni puruti kɛrɛfɛlaw la awɔ faamuyali sɔrɔla o la d'accord an bɛna continuer n'an ka question ye hali bi voilà sisan nɔ Fɔnba an bɛna kuma di e ma voilà sisan Fɔnba komi aw yɛrɛ bɛ Yamboje Gang na aw kan ka a b'a yɛrɛ dɔn ni anw ye an bɛ fɛ k'a dɔn sisan yɛrɛ a b'a yɛrɛ n'a ka faniw cɛla bɛ kɛ cogo di n'a sɔrɔ a b'a yɛrɛ sugu de wa n'a sɔrɔ a b'a bila u fɛn de la wa u ka disposition de kan wa a b'a bɛ cogo min na yɛrɛ i k'i da dɔn o ko la i ka dɔɔni fɔ an ye a ba ko kan d'accord ni ko m'i ka kuma jaabi c'est à dire a b'a tanu ni ko m'a fɔ a n'a ka fanu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ m'a fɔ k'a fɔ kabiri n bɛ n ka mɔgɔ ye la ma a b'a ɲɔgɔn ye c'est pas parce que i y'a teri ye k'i bɛna y'a teri ye non o tɛ hali mɔgɔ ni a b'a collaborer la bɛɛ b'o dɔn a bɛ se ka kɛ artiste wɛrɛw fana bɛ se ka n'a ka plateau kan mais n'aw da sera o yɔrɔ ma o yɛrɛ b'o fɔ a ɲɛna quoi o tɛ fanu yɛrɛ ye fɔlɔ d'accord i m'a fɔ ma hali ni taara sisan a b'a fɛ yen c'est à dire fanu yɛrɛ ka so don quoi a n'aime o quoi tellement que ni fanu ka di quoi a b'a ta yɛrɛ bonya mɔgɔ si ma est-ce que i y'a faamu ni yɛrɛ taara u ka du kɔnɔ u ka mɔgɔ bɛɛ yɛrɛ bɛ ten fɔlɔ quoi o ye dénaturé ye quoi d'accord c'est pas parce que n bɛ k'a flatter walima n'a bɛ baara kɛ n bɛ min dɔn a la n bɛ k'o de fɔ quoi i m'a fɔ ma a n'a ka fanu u gɛrɛlen don ɲɔgɔn na kojugu moyens b'an bolo an ye moyens minnu sigi sur place min bɛ se k'a to a b'a yɛrɛ ni a ka fanu gɛrɛlen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ est-ce que i y'a faamu donc moyens caman bɛ yen quoi i y'a faamu minnu mɔgɔ a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ fɔ extérieur ni fɛn ninnu na u tɛ yan nɔ a ka d'u ye u ni artiste ka gɛrɛ u ɲɔgɔn fɛ u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ ka baro ni fɛnw kɛ donc tuma bɛɛ a bɛ kɛ direct la a b'a n'a ka faniw bɛ baro kɛ u bɛ échange kɛ u bɛ fɛn caman kɛ donc groupe fana créelen don a ye fan bɛɛ donc min bɛ se k'a to vraiment ani u ka doroge ɲɔgɔn na kosɛbɛ depuis n bɛ baara in na n ma deli ka mɔgɔ ye fana fanu kunda min nana ka na fɔ vraiment n bɛ ka a b'a kɛ tan tɔ a tɛ ka sɔn ka nin kɛ a tɛ ka nin kɛ n ma bɛn ni o ye fɔlɔ quoi i y'a faamu hali a b'a ye mɔgɔ ye n'i y'a wele n'i m'a sɔrɔ kɔfɛ a bɛ tila k'i wele mais mɔgɔw bɛ ɲina min kɔ artiste de don a welebaga ka ca fanu ka ca i tɛ se ka bɛɛ ka téléphone ta i tɛ se ka bɛɛ répond wagati kelen kɔnɔna na a tɛ se ka kɛ kunkolo fana mago bɛ lafiya de la wagati dɔ kɔnɔna na exactement voilà bon ninnu dun aba ninnu dun filɛ u bɛ baara de kɛ sufɛ kosɛbɛ tileganfɛla la u b'u reposer donc mɔgɔ caman t'o faamuya ko in kɔnɔna na quoi donc n'i ye weleliw gan tileganfɛla ninnu na a ka fɛn o y'a sɔrɔ u bɛ sunɔgɔ la kow ka gɛlɛn quoi donc ni mɔgɔ minnu ka appel ma ta walima ni mɔgɔ min ma se ka doroge ɲɔgɔn lasɔrɔ donc u kana kɛ komi n'a fɔ ko wɛrɛ quoi juste a occupelen don soit a bɛ sunɔgɔ la walima a bɛ studio la donc parce que a ka baara yɛrɛ o de d'accord Fɔnba faamuyali sɔrɔla la donc an bɛna kuma di Zuki ma le boss businessman in ba ale maɲi ok sisan nɔ Zuki an bɛ fɛ k'i ɲininka an bɛ don min na i ko bi yɛrɛ aba bɛ yɔrɔ jumɛn et puis a bɛ mun de la n'a sɔrɔ a bɛ album labɛnw de la wa ni min don i t'i da don la i ko walawala in dɔn bon an bɛ don min na i ko bi aba bɛ sira wɔɔrɔ de ye a sigiyɔrɔ ye sira wɔɔrɔ de ye o ka so yɛrɛ bɛ sira wɔɔrɔ de ye bɛɛ b'a caman b'a dɔn a bɛ se ka kɛ caman b'a dɔn caman fana t'a dɔn quoi i m'a faamu sira wɔɔrɔ nɛgɛ tan na quoi a ka yɔrɔ bɛ yen nɔ bon an bɛ ka ko camanba de préparer quoi
faamuyali sɔrɔla la i m'a faamu donc fanu k'aw labɛn ko kow bɛ nalen restez toujours connectés en plus restez connectés sur malikunnafoni.net aw kana sɔgɔlen bɔ dɛ a y'aw sɔgɔ an na an ka taa dɔrɔn d'accord Zuki e ka boisson dɔɔni min an bɛna kuma di Fɔnba ma donc Fɔnba kuma b'e bolo sisan donc n bɛ min fara Zuki ka o kuma kan comme a y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan d'accord Covid y'a dabiri n'a ye dɔɔni mais an yɛrɛ b'a dabiri ni Covid y'a la tɛmɛ n'Ala sɔnna inchallah n'Ala sɔnna ma a bɛ dabiri ni Covid yɛrɛ parce que Covid yɛrɛ bɛɛ de tɔɔrɔ quoi i m'a fɔ ma donc ni Ala sɔnna ma Zuki y'a fɔ cogo min tile filɛ n'a la timɛ yɛrɛ surprise bɛ yen minnu yɛrɛ ɲɔgɔnna tɛna kɛ 2020 kɔnɔna na quoi ne ko aw bɛ se k'aw da don o surprise de n'o fɔra ka ban dɔrɔn i b'a dɔn anw tulo de tɛ sɔn bon sisan n'aw tulo tɛ sɔn a y'a sɔgɔlen to an ka kunnafoni fana soni la dɔɔni d'accord ko restez toujours restez connectés Mali kunnafoni donc n'u b'o kan ka ban o b'a sɔrɔ quoi foyi t'a la donc ko surprise bɛ nalen o la Yamoussoukro gang dɔrɔn tɛ dɛ a b'a ka fan bɛ fan o fan donc ko restez connectés sur malikunnafoni.net ko bɛ nalen dɛ fɛn min bɛna kɛ a ɲɔgɔnna bɛ mɛn ka kɛ 2020 kɔnɔna na ni Ala sɔnna ma d'accord donc faamuyali sɔrɔla o la sinon Fɔnba question min bɛ nalen an bɛ yɔrɔ don min na i ko bi jama ka ca o ye caya dan ye kosɛbɛ mais munna Aba y'a choisi de k'a ka charge de com kɛ aw ye bon o yɔrɔ la n bɛ se k'a fɔ ko bɛɛ bɛ danaya de bolo exactement i bɛ da mɔgɔ min na i b'o de k'i ko kɛ ɲɔgɔn ye donc an ni Aba ka jɛ an y'a fɔ kuma daminɛ na yan nɔ a ma daminɛ bi c'est pas parce que aw denmisɛnniya kɛ ɲɔgɔn fɛ de k'a ye a d'aw ma non o yɔrɔ tɛ i ni mɔgɔ dɔ bɛ jɛ hali sisan i bɛ se ka danaya d'a kan mais i ni mɔgɔ dɔ bɛ jɛ ka wagati jan kɛ i fana bɛ se ka danaya d'a kan c'est pas parce que fana a dira anw ma ko tɔw tɛ danaya mɔgɔ ye exactement o tɛ choix bɛnna anw ma anw bɛ se k'a kɛ an ka temps bɛ se k'an permettre k'a kɛ o fɛn caman b'a la quoi donc an y'a kɛ ten dɔrɔn jama ye danaya ta Aba yɛrɛ kelen tɛ jama de ye danaya ta comme n y'a fɔ a ɲɛna cogo min na staff bɛ yen donc jama ye danaya ta bon o jamana ka danaya kɔfɛ Aba de bɛ yen donc a yɛrɛ y'a appuyé a ko bon vraiment ninnu fana ma tigɛ ninnu na an ka ninnu ka ye donc ni changement kan ka don ko la kɔfɛ changement bɛ se ka don ko la kɔfɛ mais pour le moment anw de y'a ye danaya dalen b'an kan donc an yɛrɛ bɛ jama fo la ka Aba yɛrɛ fo la fana quoi donc u bɛ danaya mun ta k'o d'an kan fana n'Ala sɔnna ma u tɛ nimisa wa n'Ala sɔnna ma an b'an seko kɛ ko in na an b'a la de sa fo hab d'accord sans Zuki e tɛ dakuru ɲɛ damadamanin fara Fɔnba ka kuma in kan munna mɔgɔ ka ca mais Aba ye danaya ta ka da aw fila de kan k'a ka charge de com pourquoi i b'a faamu Fɔnba yɛrɛ ye mun fɔ ka ban dɔrɔn ayi Fɔnba ye min fɔ tɛ sa Zuki fana ka taa nin fɔ kɛrɛfɛ o b'a sankɔrɔ ta parce que Aba kelen yɛrɛ tɛ quoi i m'a faamu groupe ko de don i m'a faamu staff ko de don i m'a faamu i yɛrɛ kelen tɛ se k'i ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ quoi i m'a faamu donc an bɛɛ de jɛra ka sigi donc bɛɛ jɛra k'anw de choisi jama na bon an ka k'a ye donc faut pas te an fana a minɛ an bɛ k'a ye i m'a choix donc wa danaya de b'an kan donc an bɛ t'o danaya de fana kɔnɔna na o tɛna tiɲɛ fana fo ka taa se yɔrɔ min ma n'Ala sɔnna d'accord n'Ala ka jɛ Fanu Zuki ka kuma genre mɔgɔ minnu tɛ k'a faamuya i m'a choix kɔrɔ ye di i m'a faamuya o tun ye entre parenthèse fitinin ye donc an bɛ tɛmɛ n'an ka kow ye hali bi j'espère que Fanu yɛrɛ y'a choix o tɛ ne yɛrɛ bɛn'o fara an ka kow kan donc Fɔnba sinon an y'a jateminɛ ko Aba collabore maintenant plus a ka baara ɲɔgɔnya ni Serikiba Jabate ta ka ca yɛrɛ sinon pourquoi ça d'accord diɲɛ kɔnɔ yanni i ka u b'a fɔ cogo di bamananw ko yanni i ka jigin i binyɔrɔ la i bɛ jigin i talonyɔrɔ de la Aba ni Sidiki yanni an ka se Aba ni Sidiki ma Bala ni Aba de ye denmisɛnniya kɛ ɲɔgɔn fɛ Bala Jabate Sidiki le petit frère de Sidiki Jabate donc olu de ye denmisɛnniya kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ depuis u t'a dɔn olu bɛ ko dɔw kɛ est-ce que y'a faamu depuis n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ depuis Aba t'a dɔn k'a bɛna rap yɛrɛ daminɛ a sɛbɛ la quoi a bɛ k'a kɛ mais a t'a dɔn a b'a kɛ a sɛbɛ la quoi depuis a bɛ k'a kɛ kulonkɛ la fo ka n'a kɛ sɛbɛ donc lien de parenté b'u ni ɲɔgɔn cɛ i y'a faamu donc somɔgɔw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn fɛn bɛɛ depuis o wagati donc Aba bɛ taa Sidiki fɛ yen Sidiki c'est comme un grand frère pour Aba donc o kɔnɔna na ni musique nana don o kɔnɔna na ko o balimaya sugu to aw ni ɲɔgɔn cɛ donc o lien ka bon
ka tɛmɛ n'a sɔrɔ i t'a tigilamɔgɔ dɔn fo baarakɛɲɔgɔnya de dɔrɔn ne tɛmɛna aw ni ɲɔgɔn cɛ donc olu liens tɛ se ka kɛ kelen quoi donc o de don donc a ma daminɛ bi quoi donc o y'o yɔrɔ ye ani des musiques a ko in ma daminɛ bi ko in bɛ depuis c'est un grand frère depuis denmisɛnninya quoi donc mɔgɔw b'o de ye bi stariya nana fɛnw nana donc mɔgɔ tɛ foyi ye bi comme sariya bɛ fan bɛɛ donc bɛɛ bɛ n'i hakilina don quoi mais bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko in de ma daminɛ bi a bɛ depuis l'antiquité est-ce que y'a faamu voilà donc o de don sinon foyi wɛrɛ tɛ ninnu c'est comme si c'est la même mifa quoi voilà o dɔrɔn de don d'accord faamuyali sɔrɔla o la donc Zuki jumɛn de bɛ e bolo k'a da Fɔnba ta sanfɛ foyi tɛ ne bolo k'a da Fɔnba ta sanfɛ Fɔnba y'a bɛɛ fɔ ka ban i m'a faamu ko in bɛɛ daminɛna depuis denmisɛnninya de quoi i m'a faamu Bala n'a b'a ka ko i m'a faamu depuis denmisɛnninma donc dɔnkili nana bɔ a kɔnɔ Bala nana kɛ beatmaker ye Ala nana Sidiki fana kɛ beatmaker ye a bɛ dɔnkili da des trucs comme ça quoi o de nana ni collaboration ye fo ka fanga don ko la halisa ka taa fɛ bon halisa an b'o fanga ko in de la ka taa fanga b'o ko in de la voilà d'accord donc merci et Fɔnba sisan an bɛ fɛ k'a dɔn an bɛ don min na i ko bi n'a sɔrɔ mixtape de bɛ Ababɛni bolo wa ou bien n'a sɔrɔ album de b'a bolo n'o ko bɛ cogo min na i t'i da don o la ni o ɲɔgɔn hakɛ ninnu i ka dɔ f'an ye ko kan d'accord et je pense que mixtape dɔ yɛrɛ bilala kɔsa in na o bɛ ka dugu ci fan bɛɛ o titiri ne tun bɛ baara la Nishima Barina ne tun bɛ baara la o y'a morceau dɔ de n'o ye morceau dɔ de e bɛ ka morceau de fɔ quoi donc olu y'a morceau dɔ de mais pourquoi ne tun bɛ baara la pourquoi ça même na je sais pas on travaille tous ici non mɔgɔ bɛ ko dɔnkili min yɛrɛ fɔ dɔnkili ma da bi quoi ne ni fanu famana ne tun bɛ baara la kuma dɔ bɛ kɛ misali la sisan Covid kun nana donc rappeur ka activité bɛɛ kun ayi bon kun ko Mula bébé dɛsɛra de non Mula tɛ j'espère que i b'a sɔrɔ ne kɔni y'a ko de o de kama n'a bɔra k'ale Mali bɛɛ yɛrɛ fɔ tɛ musique jinɛ bɛ cɛ min bolo a b'a de don voilà Zuki o question bɛ tila o question bɛna poser kun sɔn maintenant kun ko musique jinɛ bɛ a b'a bolo yɛrɛ fɔ tɛ dɛ c'est rare a b'a ka texte sɛbɛn i n'a b'a bɛ taa featuring kɛ san a b'a gosi a b'a da ni cɛw cɛ featuring kɛ bɛɛ b'a dɔn kana nin fɔ ne a taa sɛbɛn a taa yɛrɛ a bɛ na a b'i jɔ min bɛ i ka thème di dɔrɔn an k'a kɛ nin a b'a jɔ a b'a bɔ ani cɛw cɛ collaborer la bɛɛ b'o dɔn o tɛ yɛrɛ fɔ ye donc n'i ye nkalon ni tigɛ plateau kan mɔgɔ bɛ sɔrɔ min ma fɔ ko nkalon i y'a faamu mɔgɔ bɛ na minnu bɛ na an kɔfɛ donc musique jinɛ c'est à dire jinɛ cɛkɔrɔba yɛrɛ de b'a bolo quoi a ma ɲi dɛ kɔri komi aw bɛ Yamusu gang na n'aw tɛ k'aw profiter défense ta la a ma ɲi dɛ awa de bɛ na yan san ka dɔnkili tan da yan ka ban sini si tɛ kelen Ala y'o nɔgɔya ye dɔw dun ko dɔnkili ninnu bɛ style kelen bon mɔgɔw ka faamuya ye kelen kabiri Ala ye diɲɛ da diɲɛ yɛrɛ bɛ ten bɛɛ ma kɛ kira fɛ wa bɛɛ tɛna kɛ anw yɛrɛ fɛ bɛɛ tɛna kɛ hali e yɛrɛ min filɛ bɛɛ tɛna k'e fɛ i y'a faamu donc diɲɛlatigɛ yɛrɛ sigilen b'o o kan quoi wa bɛɛ n'i ka faamuya de don sinon a b'a ka arapu ta i k'a lajɛ style bɛɛ b'a kɔnɔ a ye mixtape laban min bila sisan donc style bɛɛ b'a kɔnɔ o titiri de ye titiri tɛ Nishima Balina voilà c'est-à-dire quoi mixtape yɛrɛ tɔgɔ de ye Nishima Balina mixtape tɔgɔ de ye Nishima Balina ne ko voilà sisan donc mais Nishima Balina fɛn e bɛ ka titiri dɔw de fɔ minnu bɛ o Nishima Balina exactement ne tun bɛ baara la voilà ne tun bɛ baara la o ni ne jo dɔn voilà donc olu caman b'a kɔnɔ genre sisan n'i ye mixtape in ta k'a lajɛ a b'a ka yɛrɛ ka mixtape in n bɛ ka min fɔ min bilala sisan a bɛɛ genre style sugu bɛɛ b'a kɔnɔ a daminɛ i b'a morceau ta fo 12 i b'a jateminɛ a genre a kelen n'u ka yɛlɛma don a bɛɛ kɔnɔ style jamaïcain b'a kɔnɔ fɛnw bɛɛ b'a kɔnɔna na i b'a fɔ ma a sugu bɛɛ a dɔ b'a kɔnɔna na donc ni e mɔgɔ min ko a bɛ style kelen kɛ i bɛ taa sɔrɔ i m'a ka musique lamɛn parce que mɔgɔ dɔw bɛ musique lamɛn cogo min na ni album bilala walima mixtape bilala donc mɔgɔ bɛ taa direct la u bɛ son kelen son fila labɛn i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ dan o ma quoi mais o tɛ son tɔw lamɛn quoi olu fana bɛ yen sinon album kelen de b'a bolo a ye mixtape fana bila donc yan'o cɛ dɔnkili joli bɛ yen a b'a ye min bila minnu tɛ album kɔnɔ minnu tɛ foyi kɔnɔ dan t'a la donc a b'a yɛrɛ ka compte YouTube kɔnɔna na i k'a lajɛ i b'a dɔn ni kunkolo ma ɲi quoi a kunkolo ma ɲi cogo di ni n ka kunkolo ma ɲi kunkolo cɛnnen don musique côté la quoi jinɛ cɛkɔrɔba in a kunkolo de ma ɲi quoi i m'a fɔ ma donc n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna dɔrɔn vraiment
k'a fɔ ko sili kelen de b'a bolo u k'o bila quoi u ka taa lamɛnni kɛ ka ɲɛ quoi i m'a faamu donc n bɛ se k'o yɔrɔnin de fɔ d'accord pour le moment voilà Zuki question kelen de don ni bɛ se ka dɔ fara ni dakuru ɲɛ damadamani b'i bolo k'a fara Fɔnba ta kan i m'a faamu fɛn ye ko kelen de ye quoi parce que bɛɛ n'i ka genre de don quoi dɔnkili mun ka di i yɛrɛ ye bɛɛ n'i ta de don quoi dɔnkili dɔ bɛ yen sisan ne bɛ se k'a mɛn ne b'a fɔ k'a man di mais e b'a fɔ k'a ka di trop parce que a ka di ye exactement parce que ne ka genre tɛ ne b'a fɔ k'a man di i m'a faamu o de y'a to i bɛ mixtape bɔ o de y'a to i bɛ album bɔ ka dɔnkili caman bila quoi i m'a faamu pour que n'a cayara sa bɛɛ ka se k'i ka ta sɔrɔ a kɔnɔ i m'a faamu donc ko in y'o de ye quoi donc sinon a b'a a ma se fɔli ma quoi vɛrɛw b'a dɔn mais an y'a jateminɛ a ka kuma caman na a b'a fɔ ko ni rappeur tɔw dɛsɛra k'u kana ale b'u dilan et puis que lui c'est lui qui fabrique ale de bɛ numéro 1 fabriquer que lui ne pas un numéro 1 o bɔ sisan mais o tɛ parce que a dalen don a yɛrɛ la ko ale de ye champion du temps ne ka min f'i ɲɛna e bɛ k'a faamu est ce que jinɛ ni hadamaden ye kelen ye a kɛra jinɛ fana ye ayi non musiki jinɛ bɛ cɛbakɔrɔ bolo o kɔni ni fɛnw tɛ kelen a bɛ n'ale kunkolo la de a b'a fɔ e m'a faamu c'est à dire quoi halisa ala ka diɲɛ kuntagala jan an yɛrɛ ye quoi i m'a faamu ala ka sijan d'an ma ka halisa ka sijan d'an ma quoi donc ni ala sɔnna ma e yɛrɛ bɛ n'a ye c'est à dire anw ka fɔ tɛ quoi mais n'an bɛ yen ka ban n'an bɛ taga an bɛ se quoi n'ala ka diya ye voilà inchallah donc sisan i ka kuma b'a jira album kelen de b'a bolo fɔlɔ a ye album kelen de bila a ye kelen de labɛn fɔlɔ album kelen de bila la donc ka mixtape dɔw kan mais yan'o cɛ yanni album k'a bila a ye mixtape dɔw bila ka tɛmɛ voilà faamuyali sɔrɔla o la sisan Zuki émission bɛ fɛ ka ban mais yɔn'a ka ban sisan nɔ an b'a dɔn Mali rap kɔnɔna bi a ma nɔgɔn i b'a mɛn toujours kɛlɛmisɛnnin bɛ nin cɛ nin bɛ tan tɔ et puis denmisɛnninw fana ma rap faamuya sisan nɔ donc ɲɛna rappeurs fɛ nin bɛ rap la a tɔgɔ bɛ ka bɔ a bɛ mobili ɲɛnama kɔnɔ sisan ne fana bɛna jouer min bɛ drogue ta n bɛ don rap la sisan an bɛ fɛ i ka conseil global dɔ di pour que prise de conscience bɛ se ka na cogo min na bon cɛ a kuma ma nɔgɔ an ma kosɛbɛ i bɛ dɔɔnin fɔ donc kɔfɛ kuma bɛ di Fɔnba ma voilà pour que denmisɛnninw k'a faamu dɔrɔn i m'a faamu ko in ye kulonkɛ de ye quoi i m'a faamu mais dɔw de t'o faamu dɔw b'a kɛ sɛbɛ sinon an yɛrɛ filɛ nin ye mɔgɔ si tɛ se k'i bolo kɔrɔ ta Yamoussoukro gang k'i ni rappeur dɔ bɛ kɛlɛ la quoi an ni mɔgɔ si tɛ kɛlɛ la i m'a faamu an ni bɛɛ ka di n'i nana dayɛlɛlen don n'an fɛnɛ taar'i fɛ yen nɔ i ka dayɛlɛlen don an ye fɛnɛ i m'a faamu donc ko in bɛɛ nin ye quoi donc bɛɛ ka sabali dɔrɔn kulonkɛ de ye ko in ye kɛlɛ ko tɛ quoi i m'a faamu an k'an bila bɛɛ la dɔrɔn o de ye ko in ye quoi d'accord faamuyali sɔrɔla la voilà sisan Fɔnba question kelen de don fɛn global conseil global ka di denmisɛnninw ma cogo min na u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ kow la d'accord conseil min bɛ ne bolo ka di denmisɛnninw ma mɔgɔ i kɛra togo togo n'i bɛ diɲɛ koko la a ɲɛɲini fɔlɔ i ka don a la exactement bon i taara minnu fana sɔrɔ a la olu bonya donc o kɔnɔna na i bɛ se ka wo bɛ wo la i b'o ye quoi yeli dɔw bɛ yeli la i b'olu ye quoi misali la ni ne bɛ ko min na ne bɛ baara mun na ne nana ne sɔrɔ a la ni gɛrɛla ne la a ka ca Ala fɛ n bɛ se ka hakilina dɔw d'i ma min bɛ se ka baara in tagabolo ɲɛ i bolo quoi exactement donc n'i bɛ ko la dɔrɔn a diya i yɛrɛ ye fɔlɔ i k'a k'i fɛla i k'a minɛ n'i dusukun ye donc a bɛ ɲɛ i bolo quoi donc mais sira dɔw bɛ yen u yɛrɛ b'a dɔn bon olu tɛ sira tataw ye quoi donc u k'olu to yen i m'a faamu tel que adamaden n'i bɛ ko la c'est à dire kana mɔgɔ juguya quoi exactement i y'a faamu kana mɔgɔ juguya dɛmɛ ɲini Ala yɛrɛ fana b'i dɛmɛ quoi donc i bɛ se min na i b'i ka se yira a banna donc bɛɛ ka ko in kana kɛ comme n'a fɔ genre karisa ni karisa man di n bɛ n da don karisa ni karisa cɛla la walima n bɛ karisa kɛlɛ parce que karisa tɛ ne ka fɛn non o tɛ i ka objectif ye min na i nana ni gami min ye a kɛ i k'a imposer i ka sili imposer donc i k'a essayer i k'a yira a banna mais a ka kɛ bonya kɔnɔna na voilà bonya in de ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ d'accord voilà faamuyali sɔrɔla o la donc je pense que nin ye ko in bannen dɛ
ni ko in kun cɛ kuma selen ko in kun cɛ kuma sera y'an tɔɔrɔ ten sa o. Yamogé gang Voilà, Yamogé gang Yamogé Malien original gang ne ma mɛn Young Malien original gang a tɛ tɛmɛ nin kan Yeah. alelibagaw ayiwa émission in diyara ala tɛ fɛ a ka ban mais malheureusement ko diɲɛnatigɛ ko bɛɛ ni fɛn fɛn daminɛra kɔni banni b'o la dɛ donc nin bɛ bi dansigi kɛ an ni Yamogé gang mɔgɔw ka nin émission dumanba in na o la an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ aw bye bye et restez toujours connectés sur malikunnafoni.net.